Office central de stupéfiant olu kɔni ye bolokari min ye maajugu dɔw kɔni ka kita mara kɔni na an ka foli bɛ malati filɛbaga bɛɛ lajɛlen cakɛda min bɛ yen nɔ n'u olu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminifɛn ale ni fura kuntanw kɔni kɛlen ta an ka jamana kɔnɔ olu ka bolofara min bɛ kita ko olu ye bolokari majugu caman kɔni kan nin cakɛda kofɔlen ni olu ka ɲɛmɔgɔ ye usumani mamadu sisogo ye kita mara la ale n'a ka cɛdenw ka baara okumu kɔnɔna la kita dugu kɔnɔna la ani min ye kita kɛrɛfɛ dugu dɔ ye n'o ye jijan komini ye ko olu ka baaraw sen fɛ olu sera ka maa caman kɔni minɛ ani min ye ɲɛnaminifɛn ye ani fura jugu caman u ka baara ninnu sen fɛ k'u ye kibaruya jɛlenw de sɔrɔ kibaruya min y'a yira k'a fɔ ko nin maa kofɔlen ninnu filɛ nin ko olu kɔni ɲɛnaminifɛnw b'u bolo ale ni fura jugu baara kun fɔlɔ la n'o kɛra kita kin dɔ kɔnɔ n'o kin yɛrɛ tɔgɔ ye dunba kuranin ko tuma min na u ye kibaruya jɛlen sɔrɔ letina kolonɛ usumani mamadu sisogo ale n'a ka cɛdenw ko a yirala ka f'u ye ko min ye mobili paranti dɔ ye ko ɲɛnaminifɛnw kɔni bɛ ale bolo olu kɔni wulila ka t'u ka sɛgɛsɛgɛli kɔni goro ni yɔrɔ kɔfɔlen na u ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na u bolo dala nin makofɔlen in kan tuma min na u ye nin makofɔlen minɛ u ye min ye a kun o de ye ka fɔ taramadɔni fura ko o kɔni kɛmɛ 4 ani kɔ k'o de yera a kun ani min ye kannabisi ni ale yɛrɛ ye ɲɛnaminifɛn dɔ ye ko o 220 o de yera a kun ayiwa u tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ u y'u kun ɲɛsin min ye jija mara ye sabula kibaruya kɔni fana dir'u ma yen kɔfɔlen na ka yira k'a fɔ ko nin baara ninnu ɲɔgɔnna bɛ ka kɛ yen nɔ u ye sɛgɛsɛgɛli kɔni bolo sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na k'u sera ka maa 2 kɔni minɛ maa 2 minɛlen a yirala k'a fɔ ko mun bɔr'u kun o de ye min ye fura bayɛlɛmalenw ye ni an b'a fɔ nanzarakan na fura minnu bayɛlɛmalen yer'u kun o de ye k'a fɔ ko opl ale de 150 garamu ani min ye paracetamol 400 ani kɔ ani min ye extra o 70 ani omeprazole o fana 90 min ye mefinaki ni ale fana ye fura ye ko 220 o de yer'u kun ani fura caman wigan b'o la amoxicillin b'o la o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ani min yera nin makofɔlen ninnu 2 kun tuguni o de ye k'a fɔ ko min ye marifabali 26 ye an ka bamanan marifa ninnu na ani kaliburu 12 fana ko o fana kisɛ ye maa sabanan ka minɛli la ale fana minɛla fɛn minnu bɔra ale kun o de ye k'a fɔ kannabisi biriki danni ani min ye kannabisi bɛ kɛ min na o 20 ani n'o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ o fana ye ɲɛnamini fura dɔ ye ko o pake 250 de yera a kun min yɛrɛ ye taramandɔli ye ko o fana 500 ani kɔ yera a kun ani min ye an ka farimasi fura kɔni caman ye ko o yera a kun ayiwa nin baara ninnu sen fɛ a bɛ ka yira k'a fɔ min ye ɲɛnaminifɛn ale ni fura kuntanw donni an ka jamana kɔnɔ ko o kɛlɛli de bɛ sen na kabini wagati jan ni maa kofɔlen ninnu n'o ye cakɛda ye min sigilen bɛ nin baara ninnu kɛlɛli na nin bɛ ka yira k'a fɔ ko olu kɔni b'u ka baara ta ni sɛbɛ ye sabula tuma caman u bɛ bolokari ni maa sugu ninnu kan an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko an ka jamana tabiyaw la min ye ɲinan kɛrɛnkɛrɛnnenya san 2025 kɔnɔna la ko jamana in tabiya la o tɛ fɛ min ye fura jugu ale ni ɲɛnaminifɛn ye an ka jamana kɔnɔ o de to nin maa kofɔlen ninnu kɔni wulilen don ka nin baara in boloda mali fantan ani naani bɛɛ